approximation yɔrɔ min ma o be tali kɛ na an be faamuyaliko ɲuman ɲini aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ka Musa Bangali fo a ka dongo do timinandiya la ka ban an be sira di ma an ka taga Sori fan fɛ. Sori Ibrahim Diallo i ni sɔgɔma. Sori o tuma i kun tununa. Tɔɔrɔ t'an na. A diyar'u ye. Amina ya Rabbi. Siraba matɔrɔ na masiba Isa ka dɔw kun cɛ n'o ye Ala ka an kisi olu ma. Amina ya Rabbi. An bɔra sanga in kɔnɔ an bɛ Kalabankura. Kalabankoro. Kalabankura. Kalabankura. Koti sanfɛ i ka foya bala polisiw bɛ jɔ yɔrɔ min na yanni ka se Umu Sangare ka hôtel ma commune duurunan na an b'a kɔnɔ sanga in kɔnɔ. An bɔra tile kana se wagati kofɔlen ma an bɛ Ala barika da sabula an bɛ jɔrɔ siraba ka sara de la an ɲamadaw fɛn na fɔlɔ. O ye Ala tanu ye. Isa bi ye juma ye an bɛ masa Ramani deli tile ka bɔ ka bi an kana fɛn mɛn an kana fɛn ye. Ka bɛn agence nationale de la sécurité routière la Dakura damadɔ a ko ka bilasirali kɛ. I n'a fɔ ni an ye moto ta sɔgɔmadaw fɛ sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen an ka kati don an kunna. Maa kelen kati kelen maa fila kati fila an ka hakili to a la. Nɛgɛjuru n'o ye téléphone ye i bɛ mobili kɔnɔ i bɛ moto kan. Isa hali ni bɛ sira kɛrɛfɛla de la k'i bɛna sira tigɛ i bɛ sen na k'i k'i janto i yɛrɛ la. An ka téléphone to yen n'an bɛ bɛdaw kan n'an bɛ bolifɛnw kɔnɔ. Awɔ. An bɛ ko denmisɛnninw ka kɛ sira kɛrɛfɛla o rond-point ni carrefour la. An ka hakili to a la. Isa an jɛlen bɛ yɔrɔ min Kalabankura i ka foya b'a la kɔti sanfɛla la polisiw ka daka la yan. Takasigi gɛlɛya t'a la ka sababu kɛ fɛɛrɛ fila. Commandant Fanaba Di Sulemani Dambele a n'a ka jama CCR la. U kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan takasigi bɛ se ka kɛ teliya ni lakana kɔnɔ cogo min na. O ye Ala tanu ye. Ka kuma kun cɛ. Isa an ka sɔn. Échangeur minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔ. A jɔra miliyɔn caman de la. An ka sɔn ka sira tigɛ échangeur ninnu sanfɛla la. Mais an sɔnna ma a ka ca accident n'o ye sirabakasara ye. Maa o maa k'i kan ka sɔrɔ yen na i ka da la k'a fɔ fɛɛrɛ tigɛlen bɛ Ala ta kɔfɛ i ka kisi a ma. Tiɲɛ don. An ka hakili to a la a ka tɔbɔtɔ an fɛ. Nka Sori a dɔw fiɲɛ ye min ye. Bisimila. Ni bingalikɛlaw taara yɔrɔ k'u daga yɔrɔ ye ni i kelen yɛlɛn'a sanfɛ o fana ye laɲini ye dɛ o yɔrɔ fana nin fo jamana ɲɛmɔgɔw fana ka lakana kɛ yɔrɔ ninnu kan dɛ tuma caman i bɛ kuma in fɔ ne tɛ sɔn i ta ma dɛ. Niveau kelen de don la sinon dɔ wɛrɛ bɛ min ka jugu n'o bɛɛ lajɛlen mana mɛn lakana tigilamɔgɔw ka se ka taa kɔfɛ i k'i sen da yɔrɔ sɔrɔ a sanfɛla la. O fana b'a la o. N'Ala sɔnna wulikajɔ bɛna barika bonya an fɛ furakɛli ka sɔrɔ nin gɛlɛya ninnu na. O de la n y'a fɔ. Musa Mariko yala service la sini an b'a fo. A diyara an ye. Madame Kulibali Osa Samake maire commune Sisi k'a fɔ ka waleɲuman dɔn kɛnɛ in kɔnɔ. A diyara u bɛɛ lajɛlen ye. Isa kaba tile hɛrɛ Ala ka di an kelen-kelenna ma ka bato kelen bɛɛ lajɛlen minɛ Ala ka jamana basigi. Amina yarabi k'an bɛ Kasarokaw fo n b'a dɔn k'a fɔ juma mana jigin dɔrɔn i b'i tilen yen nɔ. Isa n bɛ Bamakɔ. Ayiwa Ala ka tile yɛrɛ caya. Fanta Tumota. Amina rabi merci bien. Nin kun ye Kita Kasaro Dumandugu. A b'a fɔ cogo dɔ la sɔgɔmada fɛ nin ye o Sori Ibrahim Diallo nka a bɛ ka min fɔ Fanta Tumota. Échangeur ninnu yɛlɛnni ka di mɔgɔw ye tuma dɔ la nka d'abord mɔgɔ dɔw bɛ yɛlɛn ka taa banakɔtagaw ni fɛnw kɛ a dɔw sanfɛ a dɔw fana bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ danɛjugu olu dagayɔrɔ don i kelen e musotɔ kelen mana yɛlɛ o kan a t'i yɛrɛ sɔrɔ yen nɔ mɔgɔw mana kojugu k'i la yen nɔ o bɛɛ ye de ye gɛlɛyaw ye gɛlɛya minnu i bɛ taa sɔrɔ hali polisi minnu bɛ a yɔrɔw kɛrɛfɛla la olu t'u hakili to nin fɛn ninnu na mɔgɔ bɛ se ka agresser a sanfɛ ka sɔrɔ mɔgɔ ma kuma i fɛ donc il faut que jamana ɲɛmɔgɔ ni minɛnw bilala minnu bɛ mɔgɔw ka taa ni ka segin nɔgɔya a minɛnw fana ni ka lakana a ka lakana ale yɛrɛ y'a fɔ hali yɛrɛ jagolaw ni fɛnw olu bɛɛ dagayɔrɔ kelen don échangeur sanfɛla a dun dabɔra senna mɔgɔw ka sira tigɛli nɔgɔya de kama gɛlɛyaw b'a la ko jamana ɲɛmɔgɔw ka a ko jateminɛ Ala ka faamuyali ɲuman nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye nin b'a to anw bɛ fiɲɛ nin bɔ an senkɔrɔ sɔgɔmada in na dusu bagayogo ale ka fɔli duman bɛ an bolokɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ.
kasi ka dɔgɔkun don kibaru di sɛbɛnw ka olu kuncɛ o la minnu sera ka bɔ bi kaba olu ɲɛfura fɔlɔw ko cogo di an b'a daminɛ ni intelligent ye l'intelligent ni o ye Jakarija Kamara ale ka sɛbɛnfura ye ale kelen don ka maa saba bila a ka ɲɛfura fɔlɔ la k'olu kan ka maloya k'u yɛrɛ kɛ cɛbɔ ye o fɔlɔfɔlɔ ye Hussein Amion Gindo ka fara cɛman Iber Kulubali Alu Bokar Jalo nin kunnafoni cari sɛbɛn in fɛ olu kan ka maloya k'u yɛrɛ kɛ cɛbɔ ye Jakarija Kamara ka kuma don an bɛ taa aujourd'hui Mali ni o ye Alhaj Aliou Badra Aydara ABH ale ka sɛbɛnfura ye a y'a yira k'a fɔ ko bandaw ni Asimi ko maa dɔw olu tali ko olu bila jamana cakɛda dɔw la ni o bɛ ambassadew ko fɔ ko bandaw ni Asimi Goita dimina ɲɔgɔn kɔrɔ kosɛbɛ o ye aujourd'hui Mali olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada in na ABH ka sɛbɛnfura don dabaliban olu kelen don ka dɔnkilidala denmisɛnnin dɔ bila u ka ɲɛfura fɔlɔ la dɔnkilidala denmisɛnnin min n'a bɛ wele ko Ajiwan u y'u yɛrɛ ɲininka ko kodi faama don a la dɛ ka sɔrɔ kɛ o dɔnkilidala denmisɛnnin kabi dɔgɔkun tɛmɛnen a minɛna ka taa n'a ye kasobonba la drogue ko dɔ o kun kan olu bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko kodi fa de ma don o dɔnkilidala denmisɛnnin na min tɔgɔ ye ko Ajiwan a kunnafoni kungun n'a ɲɛɲɛ a bɛ dabaliban kɔnɔ sɔgɔmada in na le pousse ni o ye El Hadji Cɛmɔgɔ Traoré ale ka kunnafoni sɛbɛn ye ale y'a yira k'a fɔ ko kunnafoni diko ka sɔrɔ kɛ a tɛna tile damadɔni an bɛna kunnafoni di o san yɛlɛma ɲɛnajɛ n'a bɛ fɔ a ma ko journée de presse o san yɛlɛma ɲɛnajɛ kɛ ni o bɛ bɛn 3 mai ma ale ye lajɛli kɛ ko kunnafoni ko yɛrɛ bɛ hukumu jumɛn kɔnɔ ba Maliba kɔnɔna la o ye les pouces olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada in na min ye les échos ye les échos mɔgɔw olu kelen don ka sɔnni sigi APM Maliko olu ka kunnafoni di baro dɔ kan u y'a yira k'a fɔ ko ninnu ye lajɛli kɛ kosɛbɛ an ka jamana gɛlɛyaw kan bi na APM Maliko k'olu o ɲɛmaayaso ye lajɛliba kɛ jamana kunkanko kan o ye les échos mɔgɔw olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye Mali Tribune Alexis Kalambri ale ka kunnafoni sɛbɛn don a kelen don ka sɔnni da coronavirus o boloci min ni o bɛ sen na ko maa 5000 ani bɛnbɛn ko olu bolo sera ka ci ka coronavirus bana kɛlɛ o ye Mali Tribune Alexis Kalambri ale ka kunnafoni gafe o ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada in na Plume Libre olu kelen don k'u sɔnni sigi min kan o ye lɔkɔliko gɛlɛya ye ko lɔkɔliso camanba den de bɛ minnu datugunen don jatigɛ walekɛlaw fɛ ko lɔkɔliso camanba den de bɛ Segu Sikaso ani Kulukoro minnu datugunen don jatigɛ walekɛlaw fɛ o ye Plume Libre mɔgɔw olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye Midi Info Ousmane Daw ale ka kunnafoni sɛbɛn don ale kelen don ka fɛn min ye Sumelu Bubayi Mayiga o bila u ka ɲɛfura fɔlɔ la sɔgɔmada in na ko Tengolomali minnu tɛmɛna taara ka Sumelu Bubayi sɛgɛrɛ k'o bɛna kɛ sababu ye a bɛ yɔrɔ min na san 2012 kalata kɔni ko ale nɔba tɛna kɛ o ko la k'a tɛna sanba sɔrɔ ka sɔrɔ kɛ Tɛngɛrɛmali minnu taara k'a sɛgɛrɛ Sumelu Bubayi Mayiga sur le banc de touche en 2022 o ye Midi Info mɔgɔw olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada in na indicateur de renouveau Dramane Alukone indicateur mɔgɔw y'a bila u ka ɲɛfura fɔlɔ la ko procureur Kasoge ko a ye a wasa don sɛbɛnba 2 minnu n'o bɛ tali kɛ an ka sobaw olu feereliko ani waleya min ni o kɛra M5 mɔgɔw olu ka wulikajɔ senfɛ Fanta Tomota nin ye kunnafoni gafew ɲɛfura fɔlɔ ye n dalen b'a la k'a fɔ dɔgɔkun nata Amadu a nana ka na a ka baaraw k'a dɔ la n dalen b'a la k'a fɔ kimɛli o banna ten sa an bɛ foli d'a yɛrɛ ma. Merci ni Ala ma basi kɛ semaine wɛrɛ ani Amadu bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ kaba i yɛrɛ bɛ fo i ka don o don timinandiya la o la i ye kunnafoni bila yɔrɔ min na an b'a ta o yɔrɔ la sabula sɛgɛnlafiɲɛbɔ o tɛna ɲɛ Ala bi ka kɛɲɛ ni wagati cogoya ye i y'a yira k'a fɔ fɛn min ye procureur Mamadu Kasoge ale kɔni ye sɛgɛsɛgɛli dɔw dayɛlɛ dossier ba dɔw kan o la an bɛ se ka mun de dɔn ni enquête kofɔlen kan kɔnɔna dossier ye fɛn jumɛn ye Isa Kabasiri bɛ ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Kaba fɛn min ye procureur Kasoge ye ko ale y'i wasa don dossier ba 2 la an b'a fɛ k'a dɔn o ye dossier jumɛn ni jumɛn ye k'a ko kɛra cogo di a kɔnɔna kunnafoniyaw jumɛnw ye. Fanta Tomota sigi kun kelen don ka nin makɔnɔ a bɛ wagati jan bɔ fɛn min ye jamana sariya tigilamɔgɔ ye wagati o wagati ni ko min kuma cayara ni a ɲɛ ma dɔn a ka di mɔgɔw ye kuma bɛɛ min ye
ye sariya tigilamɔgɔ olu k'u da don a ko la o sababuya la fɛn min ye ACI yɛrɛ ɲɛmaaba kɔrɔ ye n'o ye Mamadu Cɛni Konate an b'a dɔn k'a fɔ o bɔra Kassim Traoré fɛ yen dɔgɔkun jan tɛmɛnen o ye kuma caman fɔ o y'a sɔrɔ Mohamed Ali Bacili n'o ye ministre min ni o kun ɲɛsinnen don dugukolo ko ma ale tɛmɛna o yɔrɔ fɛ wagati dɔ la o fana bɔra ka kunnafoni caman ba di ko in kan nka ko in yɛrɛ daminɛna min fɛ o ye k'a fɔ ministre min ni seko ni dɔnko ministre don Kayato Konare ale de kun y'i dama suɲɛ k'a fɔ ko an bɛ nin kuma mugu bɛɛ la k'an ka jamana yɔrɔ sagalen dɔw bɛ yen k'olu bɛ ka feere wantɛrɛ la cogo dɔ la o de hukumu kɔnɔ a y'i da don Institut National des Arts o jabala la ni a filɛ nin ye suguba kɔnɔ yen nɔ donc ni ko ye o hakɛ sɔrɔ ministrew da donna a la ministre kɔrɔw da donna a la ɲɛmaabaw da donna a la a ka kan sigi kun kɛlen don ka sariya tigilamɔgɔw kɔnɔ olu fana ka se k'u da don a ko la o de kɛlen filɛ nin ye procureur Kasoge fɛ a ye kunnafoni bataki sɛbɛn dɔ de bɔ kunu alamisa k'a jira k'a fɔ ko an ye minnu fɔ tantɔ ko ale tulo donna a la fan caman k'a fɔ ko jamana soba dɔw feerela jamana soba minnu feerela ko o hukumu kɔnɔ ko wa k'a fɔra yɛrɛ ko tigɛ sɔnni sigira min yɛrɛ kan k'o ye Institut National des Arts INA o ta ye ko k'a sɔrɔ fɛn yɛrɛ feerela ni nin nasuguyaw bɛ feere jamana kɔnɔ ko kunnafoni de kan ka di bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔw k'a lajɛ jɔn bɛ fɛ k'a san jɔn ni a ka kan ko donc ko fila bɛ ko in na fɛn in feerela hukumu jumɛn kɔnɔ munna a feerela dibi kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma fɔ bɛɛ lajɛlen ye jagokɛla bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka na ni mun mago b'a la ka se k'a sɔrɔ ani fana ni munna a feerela yɛrɛ donc ko a ye ɲinini dayɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kan minnu bɛna kɛ sababu ye a ka dɔn ko ninnu feerela hukumu min kɔnɔ a tɛ da INA fana ma a y'a fɔ k'a fɔ ko yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ kunnafoni sɔrɔla ko yɔrɔ minnu feerela ka fara o kan Fanta Tomota a ye kunnafoni di sɛbɛn kelen in kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko wa k'a ye ɲinini fana daminɛ waleya kan waleya min ni bɛɛ lajɛlen hakili b'a la M5 ye wulikajɔ kɛ san 2020 o wulikajɔ hukumu kɔnɔ an hakili b'a la k'a fɔ juillet kalo tile 11 ani 12 maaw bɔnɛna u ni na nka a ma kɛ bɔnɛli gansan ye ni na ka sababu kɛ kunnafoniw yera k'a fɔ ko Mali finitigilaka minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don k'u sigi jatigɛ wale kɛlɛli kama n'a bɛ fɔ a ma ko forçat a yera k'a fɔ k'olu yera o ko hukumu kɔnɔ k'a sɔrɔ olu bɔcogo kelen ani bɔ hukumu kelen de bɛ olu la ni o ye n'a dɔnna k'a fɔ ko jatigɛ walekɛlaw bɛ nin yɔrɔ la ni jɛkulu in sigir'o kama wa a wagati ko fiɲɛ ye min ye Fanta Tomota hakililajigin na an y'a fɔ yan na a wagati nka hakililajigin ka fisa maa kelen pe de bɛ se ka forçat labɔ o ye ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ lakanako ma wa ale b'a labɔ yamaruya dɔ kɔnɔ nka nin wagati nin bɛ kɛ wagati min o y'a sɔrɔ gouvernement cilen don premier ministre kelen pe de tun ye ani jamanakuntigi olu de tun ye jamana ɲɛmɔgɔ ye gouvernement kun cilen don premier ministre yɛrɛ conduira nka gouvernement kura ma sigi fɔlɔ donc gɛlɛyabaw bɛ ko in na mɔgɔw ye o ɲininkali de k'u yɛrɛ la jɔn ye forçat labɔ o de hukumu kɔnɔ forçat labɔlen Imam Mamou Diko Jabala la Barilabugu ni Manasa Danjogo Jabala la Barilabugu kelen na yen nɔ mugu cira mugu gɛrɛgɛrɛ de cira mɔgɔw la o yɔrɔ nin na donc o kuma de bɛ sen na Kasoge kelen filɛ nin ye k'a fɔ ko a bɛna sɔnni sigi ninnu de kan donc kunnafoni duman don jamanadenw bolo k'a sababu kɛ nin ko fila bɛɛ kɛra kow ye kiiri tigilamɔgɔw sigi kun kelen don k'u makɔnɔ minnu na nka a tɔ bɛna kɛ cogo min sigi bɛ kɛ k'o fana de makɔnɔ sisan. ɲininkali laban ye fɛn min ye kaba est-ce que ka kɛɲɛ ni jateminɛw ye ni enquête min dayɛlɛlen filɛ nin bɛna kɛ sababu ye kow bɛna bouger wa est-ce que nin ko bɛna sin ka se f'a dan na wa. o de ye jɔrɔ ye parce que dossier fila in bɛɛ tokalamalama don kun jumɛn na ka sababu kɛ n'i ye a dossier fila bɛɛ lajɛ fɔlɔ n'o ye immeuble ko ninnu ye a ka dun a kuma ka ca ka sɔrɔ hali a ma se kiiri tigilamɔgɔw ka yɔrɔ la ni mɔgɔ min tɔgɔ fɔra a ko la hali ni o bɛ miliyɔn de sara arajo ye ka se k'a yɛrɛ jabajɛya o bɛ miliyɔn sara arajo ye ka se k'a yɛrɛ jabajɛya ça veut dire que c'est un sujet très sensible ka sababu kɛ an tɛ hakililajigin kɛ an bɛ soba minnu kuma la tantɔ sow de don minnu dɔw bɛ yen u si bɛ san 100 ani damadɔniw la jamana patrimoine de don mais maa dɔw san 7 in kɔnɔ walima a dɔw yɛrɛ bɛ yen minnu kɛra o kɔfɛ maa dɔw y'u feere cogo dɔ de la cogoya minnu na a ma taa a tɛmɛsira fɛ ji woyo bɛɛ n'a tɛmɛsira don nka nun a caman bɛ yen nɔ maa dɔw b'a kuma yɛrɛ la ko a bɛ taa immeuble 27 ɲɔgɔnna de la INA kelen tɛ k'u ɲɔgɔnna 27 pɔsu ninnu n'a ɲɔgɔnna ani
ou mugan wolonfila de be non munu be ni sɛbɛn fura in kɔnɔ donc ni ye koba de daminɛlen min ye mɔgɔ faga in ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn MINUSMA ye rapport bɔ a kan Barikani ye rapport bɔ a kan Amnesty ye rapport bɔ a kan tile filanin yɛrɛ la Amnesty yɛrɛ bɛ k'a guwan kosɛbɛ dɔgɔkun in kɔnɔ i yɛrɛ y'a ye k'a fɔ Amnesty ye communiqué bɔ journal caman ye donc to kalamaw de don k'a fɔ ko nin bɛna ligne la bouger a bɛ bali ne la kosɛbɛ. Espérons que ligne ka bouger an ka laɲini y'o ye a ko ka sɛgɛsɛgɛ a ɲɛ yɛrɛ o ka se ka dɔn Mali kɔnɔ nin ka dun cogo min tuma dɔ la u bɛ fuguri de bɔ daba ɲɛ ma ka se k'a fɔ jamanadenw ye k'an ye ko dɔ kɛ mais k'a fɔ ko bɛ kɛ o bɛ bali ne la nin ko la. A ko ma nɔgɔ Ala k'an sɔn hakili ɲuman na o bɛ sɔgɔmada in na jɛmukan datugu kaba kumakuncɛ kuma ka foli di dɔrɔn kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma Fuseni Traoré Berté Santere Fuseni an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn ka kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo Levi Dunion a jɛmukan in kanubagaba don ale ye journal Les Échos o ɲɛmaaba ye maa o maa ni olu ye jɛmukan in kanu Amadou Kuyate Aba an bɛ a fo yan fo Segu Fode Kone yan fo Doyen Cour la Kati an bɛ a fo ka kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo an bɛ foli di bɛɛ ma Fanta Tumata. Isa Kaba Sidibe k'i yɛrɛ fo i ka timinandiya la don o don k'a daminɛ tɛnɛ fo ka na bila juma la a ka soli ka wuli sabati se ka na dɔn kibaru lase kanubagaw ma min b'a to u bɛ kunnafoniya ɲuman sɔrɔ i yɛrɛ bɛ fo i ka timinandiya la ka kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo olu minnu b'u ka danaya da anw kan ka daminɛ tɛnɛ fo ka bila juma la don o don sɔgɔma u b'u sɔgɔ an na walasa ka se ka u ka kunnafoniyaw ka o kun fɔlɔ sɔrɔ an bɛ segin k'a fɔ aw ma k'aw ni ce aw ka danaya la yan'an ka wuli fɛn min ye Ustazi Yakuba Jabate ye an b'a fo an baara ɲɔgɔn dɔ Renouveau FM na yan nɔ Jawoyi Keita Monsieur Keita an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di a ma an yɛrɛ ka musokɔrɔba Awa Sangare an bɛ a fo fɛn min ye Zumana Kalapo ye ne fa don kabako ka foli di ma an b'a fo Ousmane Sagara ka bɔ ministère de la défense la ne den don k'a ni sɔgɔma Madame Sali Tanti Jaba an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di ale ma nin wagati in na a kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo an ye min tɔgɔ fɔ an ma min tɔgɔ fɔ an hakili bɛ ka taga aw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ la an bɛ aw fo an bɛ wuli sisan nɛgɛ kaɲɛ 9 e ma fifa min nun na o ale bɛ dugu kun kan ko kɛnɛ sigi ni ala ma basi foyi kana tɛnɛn don 8h pile an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ Renouveau matin wɛrɛ kɛnɛ kan bon week-end à vous.